subhanallah wanga kirabatanu laila subhanallah wanga alabatu laila subhanallah wanga kirabalame laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah walhamdulillah laila subhanallah madukona de aumbi welela mamadukona de fuseni bi welela tene jara wolo de memori ge wele don ale mata wolo de memori ge welela ba isu wolo de mori e kamal Tano yorobe mamadu kona tela Disi goshi yoroti mori kamale bella Disi goshi yorobe mamadu kona tela Alama mori debe so jogo nyuma dela Jogo ni dambe bi mamadu kona tela Rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أيوة ولا سا أمبادو أنسيزيل كوفني الله تعالى تبارك ماي أنا نصلي لكم على كراك صلى الله عليه وسلم سلام أمبي ألفو أمبي على ولي مندو سكانتالا كالا بركادا كوجوكو على مي سونا كا أنسيجيني كنا باينا نيندو بركة ما باينا ni ode jurajugu tuna kojuku masigi marala joila marala sigantala kulikuru marala sigan ambi alafu ni kene bi ala bolo min ka bo ni nga bona be sigantala sabaw mi anseya mawludu do odo Mauludu abi fama ko kira Muhammadu ka bangeni abena le 23 12e mois 2015 Ola Amina bagaw fo aw na to fe ma usoro aw taka to fe ngana usoro amen Ambi foli di anga dugutigi ma ka foli di almami ma wallahi ka foli di dugudenw bɛɛ ma nin baara in ayi nin ti dabila abada fo saya ayi hali saya kɔfɛ bɛ n ka mi tɛmɛ n'a ye wallahi tarima faamu de ala ka barika don an na amin an sigira mawuludu min kama yarabi ala ka sabati amin hami min bi ana an tulo bɛ bɛɛ la minnu ta u jaabira ka tɛmɛ ani minnu nana den min kofɔra an ye a ka ca den 150 ye kofɔli dama tɛ dɛ o y'u da u kɔ la ka na de
o mais an bɛ min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ ka gɛrɛ an na tuma dɔ la o bɛ gɛlɛya mais ala ɲɛ bɛ dusukun de la parce que dɔw b'a fɔ f'u bolo ka fɛn di karamɔgɔ ma kira mɔdenmuso Seyidatu Nafisa a sigilen tora don dɔ kɔngɔ b'a la dɔ nana sanu sirilen d'a ma fanlasirinin dɔ la k'o bila a y'a dayɛlɛ dɔrɔn kira mɔdenmuso y'a ye sanu don a kɔntana kosɛbɛ a ko sanu dira i ma ko i jɔ ta sanu dira ma sɔn a ko bɔn a kɛ ala kama i k'i tɔgɔ fɔ ye cɛ ko a ma ko ne m'a di e ma n y'a di ala min ma o bɛ ne dɔn wallahi a ma kɔfilɛ kira mɔden na Seyidatu Nafisa a ka sɔrɔ k'a tɛgɛ ja a ko ala n b'a dɔn ni cɛ in bɛ alijinɛ kɔnɔ mais n y'a ɲini i fɛ kana don fiyewu f'i k'a ɲɛda jira ne na k'a fɔ nin de y'i jigi tugu o don ni ala kosɔn mana sama minnu bɛ di a bɛɛ bi se tuna bɛɛ ye ne fa de tuna bɛɛ ye ne ba de n'a y'a di fɛn o fɛn ma a bɛɛ sera a seyɔrɔ la ne mago b'olu yɛrɛ barika de la mana ala ka bɛɛ sara ala ka mɛn nin na ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasuli na an bɛ taga ɲini alahu taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ibilisa ko don yarabi ala ka don an na cɛ na n'an bɔra yen an bɛ sinsin ni alahu taala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ n'o ala de b'a laban na wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini alahu taala fɛ ala ka ji di muhamadu kan fo ka taa se sara don ma n'a fɔra ko ila yawmiddin bɛnkɛw ti yan koyi i ma dɔnkilidalaw mankan mɛn ko segu o ko maa si segu t'a bali tɛ i y'an segu ko tɛ koyi ayi lahara segu ko segu bɛ yen wa tɛrɛma faamu de mɔgɔ bi mɔgɔ kɔ nka mɔgɔ lahara tagabali tɛ an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in bonya kama a ka sama o y'a sɔrɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn bolo n'o tɛ mɔgɔ bɛ dugawu kɛ ko ala k'i kunna ja nka ala ka n'i faga ayi n'i y'o fɔ an b'a fɔ fa b'i la n'a fɔra y'o mi dini o ye yen ko ye yarabi ala k'an n'a cɛ janya na الموضوع اليوم يدور حول مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ko an ka walanda bi boli kira ka bangeni kan kisi nɛmɛ b'a ma na إن أول من احتفل بمولده صلى الله عليه وسلم هو البارئ جل جلاله أقولي bɛnkɛ an bɛ lidɛri fo kosɛbɛ n ye o f'i ye kuma daminɛ na an bɛɛ bɛnn'a kan an ye ɲɛmɔgɔya di Hayidara ma hali bi a ma sɔn an na an y'a deli a ko a ti k'a ye bɛnkɛ n'i ye bonya ɲini i t'a sɔrɔ i bɛ dɔgɔya nka ni bonya ye mɔgɔ ɲini ayi hali n'i bolila i bɛ t'i yɛrɛ d'a ma bonya ye Hayidara de ɲini a ma sɔn a y'a hakili jigi a mɔdenkɛ Huseyini o b'a bila ka taa kari bila don min na
ka silamɛya ɲɛmɔgɔ d'a ma ɲɛmɔgɔya d'a ma a ma sɔn olu ti sɔn o bi karaba de o ko kira mɔden ma n'i ma sɔn i fa taara ka diinɛ min to a bɛ dafiri wa lahara an b'a fɔ ala ye k'e de banna an ye nin kuma de fɔ Hayidara ye a gɛlɛyara a ko ale ye alifitiri de ye ale de bɛ file fiyɛ ni balo bilara ale senkɔrɔ ale m'a dɔn a b'a fɛ ka taa yɔrɔ min na bilen dɛ an ko a ka sabali jɛkulu in sigira et puis ni leader tɛ Mali t'i lafiya fiyewu parce que leader sigila kira ka taga sira de kan n'o ye sufiya ye mawuludu ka ɲi a ye kaburu ziyara mɔgɔ ka fisa mɔgɔ ye halaki kuma de don an bɛɛ ka kan o ye nkalon ye n'o tɛ n'i b'a fɛ ka adamadenya dɔn taga sɔrɔsiw fɛ yen dɔrɔn walima polisiw i fa ka jala n'a b'i ta ɲɛ a ti ko i la ka sira tigɛ a ɲɛfɛ et puis taga min bi fanga kan o ye ɲɛmɔgɔ bonya de ye faamaw bɛ yan ni den b'i ɲɛ ni n'a ye ɲɔgɔn ye ko garadabuw bɛ fɛn jumɛn de i b'a gosi fo bɛlɛ bɛ yɛrɛkɛ i sen kɔrɔ i den ye ko di faamaw an dɛmɛtɔ don tɛrɛma faamu de bon o ye bonya de ye walahi n'o tɛ yen foyi ti ɲɛ ni kitabu min filɛ leader de ye ni kitabu fara ɲɔgɔn kan kalanbagaw de don kodɔnbagaw don ko mawuludukɛla bɛɛ ka ɲina mawuludu kɛ nin kan a filɛ a tɔ kelen bɛ yen parce que ni diinɛ kɛra ngɛlɛnw ka tigɛ bɔ ye dɔ bɛ dɔ kun tigɛ k'o tɔ to dugu la arabukan caya an bɛɛ parce que anw ka Mali dafirila ni tubabukan ye an ka diinɛ tiɲɛna ni arabukan ye ni fagaɲina min mago bɛ fanga na bamanankan dama tɛ dɛ hali ɲinɛkan u b'o fɔ u bɛ taa bugudaw de la u bɛ bamanankan dama fɔ ye mais n'u ye siège sɔrɔ ka ban chers frères chers sœurs bamanankan banna i faso bi feere k'i sigilen to bon an ka diinɛ bi ten ni mun ye arabukan ni fila fɔ ka ban o yɛrɛ ɲɛna k'a kɛra dɔnnibaga ye o de y'an ka diinɛ tiɲɛ an bɛ mawuludu ko min na nin ye minnu ye arabukan mɛn an t'a fɔ karamɔgɔw dɛ arabukan mɛnnaw olu de ko mawuludu ye bidaya ye bidaya kɔrɔ ye di ko kura le nouveau chose fɛn kura c'est-à-dire wele de k'a fɔ ko olu ye kura ye diinɛ na u t'o fɔ dɛ o ko de ko diinɛ fɛn dɔ ye kura ye bon i bɛna dɔ san ko arabukan mɛnni ni kalan ni faamuya tɛ halaki don ko kura ya ye ne faso de ye ne bɛ dɛsɛ ka fɛn dɔ fɔ tungan fɛ ne b'a fɔ yan parce que olu de ye n don kalan na n k'a fɔ bidaya kɔrɔ ye ko kura d'accord est-ce que ko kura bɛ se ka kɛ haramu kura ye i banijini kun de ye o ma na wa o tɛ ko kura dɔ ye du kɔnɔ haramu kura dɔ wa n'i ko haramu kura dɔ i fa b'i kun ci a bɛ faamu wa an bɛ seli min kɛ nin ye jumadɔya fɛ seli wele ko sabanan a tun bɛ wele fɔlɔ de min farala ka kira fɔture kɔ Seydina Usumana de y'a di
kuranna fɛn tigɛ tigɛlen kun don dɔ bɛ usman bolo yan fɛ dɔ bɛ abubakar bolo yan dɔ bɛ umar bolo yan dɔ bɛ saadu bolo yan dɔ bɛ a tɔgɔ ye di abi ubedata bolo yan kuranna tilatilalen kun don kira fatulen kɔ u ko a ye na kurannaw fɔ min bɛ kunkolo la e ka n'o fɔ min bɛ kunkolo la o ka n'o fɔ u y'a fara ɲɔgɔn kan kuranna kɛra kuranɛ kamilu ye ala kira fatulen kɔ a ma kɛ kira ɲɛna fiyewu kuranna kun bi sɛbɛ bolo de la o de la Sifila TV la an ka ɲina mawulud ziyara la ou bien seli an ye bolola kurannaw jira kuranna kun bi sɛbɛ bolo de la mais bi kuranna o kuranna bi an bolo ni duba kelen kelenw tɛ a bɛɛ tapelen don o tɛ kura ye ya telefɔni kun bɛ yan bi an yɛrɛ faw bɛ yen telefɔni bi bɔ waati min na an ka musokɔrɔba dɔ bɛ bamakɔ dɔ parilenba bɔra a ka mobili kɔnɔ a ye telefɔni da a tulo la a bɛ k'i bolo lamaga lamaga musokɔrɔba sigilen kasira de a ko u ye dɔ den ɲɛɲini parce que ale tulo bɛ cɛ de bɛ telefɔni na a b'a la ka kuma a b'i bolo kɛ tan ale yɛrɛ ka jate la ko fa b'a la parce que telefɔni ye kura de ale kun t'a dɔn. Bon, o tuma n b'a fɛ ka min fɔ mɔgɔ donni kura bɛ yen diinɛ na mais mawuludu kura o ye nkalon ye an bɛna n'a dalilu ye bi su in na mɔgɔw ka mawuludu ne t'o f'i ye fiyewu n bɛn'o dalilu d'e ma n bɛ ala ta f'i ye bɛnkɛ mɔgɔw ta tɛ munna kuranna dayɛlɛ ala ko hali ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura ala ko est-ce que waati dɔ kun kɛra ye ka sɔrɔ mɔgɔw tɛ yen wa diɲɛ dara k'a ban hali dimɔgɔ ka kɔrɔ adamaden mɔgɔw kun tɛ yen bon o tuma na mɔgɔw yɛrɛ ye bidaya de an ka mɔgɔw to yen sani mɔgɔw ka da jɔnni ye mawuludu kɛ jɔnni y'a kɛ o de kosɔn n'i ko mawuludu ye bidaya dɔrɔn c'est-à-dire hali kunfiya tɛ bilen dɛ i kunkolo ye charbon de i t'a dɔn ayi n'an ye ɲɔgɔn lamɛn diinɛ in tiɲɛ an b'a da kɛnɛ kan شر إذا أمر كل الكون بإظهار الفرح بقدوم هذا السيد أكون مغفلة مية مولودك كو جوني الله جل جلاله كو على يرى فلو دياك على تيكا بداية بلا يكون سا والله بلا يكون أي إتا بلا يكون على يرى مولودك ما على ياك تقولي نعم إذا أمر كل الكون بإظهار الفرح بقدوم هذا السيد على كو دنفع بما كو بيكا نسوجا كو بارسكي كيران نتودو على يردي آفوت الله أكبر بنجي وكرا منجي كنا منو بي كوروفة olu taara kilebi fɛ minnu bɛ kilebi fɛ u taara kɔrɔ fɛ ni kɔnɔw ye ɲɔgɔn ye sanfɛ u b'u kama pɛgɛ-pɛgɛ u bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko a kɛra cogo di ko diɲɛ dara cɛ min kanu kama k'o bi bange bi kira ba garijɛgɛla la juma su di alamisa lansarada fɛ ala ye Jibirila ci ko a ka taa fɔ Janɛmɛ Maliki ye k'o ka Janɛmɛ da sɔgɔ ko su in na ko a ye diɲɛ da kira min kama ko a ba bɛ garijɛgɛ a la su in na a nana fɔ ala ye ko Janɛmɛ da sɔgɔra ala k'o ta alijinɛ kɔnɔ i k'a fɔ hɔrɔnmusow ye u ka alijinɛ labɛn ka wusulanw don Jibirila jati kɛra de alijinɛ hɔrɔnmusow ye wusulanw don muso ka so wusu ma daminɛ bi dɛ
Allahu akbar. wusulan kasa baraji b'a la dɛ musow tulo b'a la hɔrɔnmusow ye alijinɛ hɔrɔnmusow ye wusulanw don jibila ko kira ma ko diɲɛ wuli sera wa ala ma ko diɲɛ wuli sera wa ala ko diɲɛ wuli ma se a ko mɛ n ye diɲɛ da kira min kanu kama ko a bɛna sabati a b'a denso la so in na di nin y'a sɔrɔ kira yɛrɛ ma bange bangeli kira min kɛ ala k'o danfɛnw bɛɛ ma k'o bɛɛ ka nisɔndiya sabula ko kira bɛna bange i y'a sɔrɔ bangeniw bɛ labɛnw na o kɛra min kɛ sanfara 7 dolo bɛɛ bɔra a fara kɔnɔ a don c'est-à-dire i b'a fɔ tile kura bɔra de dolo ye sankolo masiri kosɛbɛ dugukolo fana binw farila ka kɛ arabiw ye fi shahri arabi ye samiya dondani dɔ de ye mana binw bi fale a bɛ kɛ bulal a tɔgɔ ye di binkɛnɛnamaw ye tɛrima faamu de i m'a ye an balimakɛ dakarika dɔ de nin binkɛnɛ fini ci ma ko n k'o don n ko mawuludu ɲɛna tɛrima faamu de dugukolo binmisɛnninw falela dugukolo ko la samiya waati dɔ bɛ yen samiya dondani waati dɔ bɛ yen n'a sera i bɛ nisɔndiya de mana dugukolo kɛra ten na o kɛra min kɛ hali kɔnɔ minnu bɛ ɲaga la nin ti mɔgɔw ta ye dɛ nin ye ala ka danfɛnw ta de ye hali kɔnɔ minnu bɛ ɲaga la u bɛɛ kɔntanna u nisɔndiyara na وتبادلت الهيتان تبركات في كور البحار jɛgɛ minnu bɛ ba kɔnɔ bɛnkɛ olu kɔntanna jɛgɛw kɔntanna kosɛbɛ anw fɛ ni jɛgɛ kɔntanna an b'a fɔ ko k'a ye dun ci jɛgɛw b'u pan ka bɔ u b'u pan ka jigin munna kira muhamadu bina bange ni kira bangera o ye hɛrɛ ye ne bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn n'i ye dɔɔnin kala sani kira ka bange diɲɛ kun bɛ cogo di sani kira ka na diɲɛ kun bɛ cogo di arabuw ye den o den sɔrɔ ni muso don o kun bɛ dingɛ seli n'a fɔra ko i muso bangera o b'a fɔ ko muso don wa n'a fɔra den t'i ye tuguni muso bɛ ɲɛma tigɛ o y'a sɔrɔ arabuw ye den ɲɛnama ta o y'a don dugu la c'est-à-dire mawuludu la musow kan ka ko bɛɛ kɛ parce que kira bangeni de y'a to ni muso tora ni muso kun yɛlɛra arabu kun b'a ɲi kari de bilahi a ye dɔnnibagaw ɲininka ko a man ka yɛlɛ tɛrima faamu de ko muso man ka lafiya o de la ala ko ten k'aw kana musow kɛ kalimualaka komi foroko gulolen k'a gulo ten i mako foyi t'a la muso kun bɛ ten fɔlɔ de i bɛna fantan sɔrɔ a ka so kungo fɔ yɔrɔ tɛ yen i b'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ a bɛ taa fɔ jɔnni ye binkani de kun bɛ yen ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ yen ala ye kira muhamadu ci min kɛ diɲɛ lafiyara binkɛ e kan ka mawuludu kɛ o munna c'est-à-dire ala y'i da dɔrɔn i kɛra mɔgɔ ye mɔgɔya yɛrɛ dɔrɔn kosɔn a kan ka mawuludu kɛ
Muhammadu tɔgɔ ka ca Muhammadu harfu 4 don mimu min b'a la o ye adamaden kunkolo ye ha min b'a la o ye kɛrɛ ye ma filanan o ye adamaden kɔnɔbara ye dalu o ye sen 2 ye Ala ye adamaden da ni Muhammadu y'a yɛrɛ de ye o de kosɔn kafiri o kafiri ni bi don alijinɛ kɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ kafiri si ti don janɛmɛ kɔnɔ ni adamadenya ye i bi yɛlɛma de i bi kɛ lɛ de i bi sɔrɔ ka don hali mɔgɔ min ti seli n'a donna kaburu la a bi yɛlɛma de a bi kɛ lɛ ye parce que ni Ala ye e don ni Muhammaduya ye a ye kira sabote o dama tɛ anw adamadenw bonyana ni Ala kira de ye an fa Adama bɔra kira la mais bɛnkɛ ne kɛra mɔgɔ ye dama i kan k'i si bɛɛ kɛ mawuludu la munna ba ye danfɛn dɔ ye dɛ mais bakɔrɔni bɔra bamuso min na a bɛ tila ka da n'o ye a ma faamu wa komi jama ka ca dɔw ti kɔrɔli dɔn ni bere ma fara o ko an k'a to ta o tuma na bakɔrɔni bisa ba ma o dama tɛ a bɛ den min fana sɔrɔ o ba la a bɛ tila ka so ma a balimamuso a bɛ so ma hali n'a y'a sɔrɔ ba kɛra filani ye min ye cɛ ye o bɛ s'a filani ɲɔgɔn muso ma munna dabaw don mais bɛnkɛ e ti s'i den ma bamuso kuma t'a la munna e ye mɔgɔ de ye i kɛra mɔgɔ ye jɔnni sababu la Ala kira Muhammadu o tuma na kira ka mawuludu a tile kelen ka dɔgɔ a la an b'a si k'a la de a takbir manil farj manil muhi manil muzil manil rafi manil khafid manil razak manil fatah manil alim wahid wallahi o dɔrɔn kosɔn mawuludu ka kan ni fɛti mɔgɔ mɔgɔ ye bonya k'a la a ma kɛ anw ye kira kosɔn kira sara bɛ anw bolo wa fɔlɔ n'i ye kokolon kɛ su fɛ ni dugu jɛra a bɛ sɛbɛn i ten kan de ko n'i ye kokolon kɛ o tɛ lebu da ye mais kira ko Ala ma Ala ni ne mantonw ye jurumina ko kɛ ne Muhammadu kosɔn u sutara ni min segira a kɔ ka tuubi ka n'o malo dɛ nka ni min ma tuubi lahara i bɛ se k'o malo ye Ala ko a ka kira ma e kanu bɛ ne yɔrɔ la n sɔnna aw ni Ala cɛ ni kira ko tɛ bɛnkɛ n'a fɔra ko ka bɛɛ ta sɛbɛn i ten kan tellement faamulen a ma nɔgɔ dɛrɛ i bɛ kow kɛ su fɛ kira bonya kama Ala y'i suta o Muhammadu kosɔn ala et puis mi kelen f'i ye wallahi Mali bɛ lafiya sisan parce que Mali faamaw sɔnna ka don dɔ bila ko jour de repos wa mawuludu kosɔn nka n'u b'a dɔn hali bi mawuludu kalo bɛɛ baarakɛla ti baara kɛ tuguni sara bɛ d'u ma ten kira kosɔn wallahi kira ni maa man kan ala bɛnkɛ Ala kana nimisa Abi Lahabi nimisara o tabajiya da jiginna ale de kan
nimisa min bi abila ala kana kɛti Amin. ale ka nimisa ye mun ye kafiri fin de kundo Afima. jɔnmuso nana fɔ a ye ko Aminata bangera Tiens. dencɛ a ko Aminata ye den cɛman sɔrɔ muso ko ɔhɔn Allahu Akbar. a ko bɔn i ye nin kuma min fɔ n ye dɛ n y'i bɔ jɔnya na ka dɔ bɔ jɔnya na ko kira bangera Sigantala. ala ko ne tigɛ fitiriwale ye Wallahi. dɔ de sugora k'a ye a ko a b'i lahabi ko a bɛ cogo di a k'u ye fɛn o fɛn fɔ laharako la ko a ka jugu o bɛɛ ye Sikai. a ko nka nimisa min bɛ ne na ntɛnɛn o ntɛnɛn No. ne bɛ bɔ janɛmɛ kɔnɔ Wallahi. ka n bila kɛrɛfɛ Tiens. ni ntɛnɛn tile binna n bɛ don nɔ na Allahu Akbar. a ko nimisa min bɛ ne na hali ala ka don bɛɛ kɛ ntɛnɛn ye Sikai. Ala te. o ko a ma sugo o la ko mun na a ko parce que kira bangera ntɛnɛn de Kojugu. k'a fɔra ne ye ko kira bangera dɔrɔn ne nisɔndiyara Tiens. n ye n ka baaraden dɔ bɔ baaradenya na Kojugu. parce que a ye kuma duman fɔ n ye Tiens. a ko ni ne kun continuer na ka nisɔndiya kɛ tarata k'a kɛ araba k'a kɛ alamisa k'a kɛ juma ne nisɔndiyara don o don na a ko n galila Muhamadu ka ala la ne kun di janɛmɛ ye n ɲɛna tuguni ale nimisara parce que ale danna tile kelen ma Wallahi. anw bɛ sɔn o ɲɔgɔn na k'an sɔrɔ wa Abada. o t'an sɔrɔ tɛrima faamu de Fomredo. mawuludu kalo bɛɛ a bɛɛ ye nisɔndiya ye Abe. a ye sɔli k'a kɔnɔ Kojugu. a y'a jira ala la k'a fɔ a ka kira ka daw ye Wallahi. ne ye nin fɔ e ye Sigaka. Segu mara la Wallahi. u kan ka misi dɔ kana tigɛ mawuludu la misi murutira No. dɔw ko an ka mugu ci a la u dɛsɛra dɔ ko non ko a tɛ se o la ko a misi bɛ min u ye bolo jɔ misi la ko a filɛ nin ye ale ko misi o e kunna jara e ɲɔgɔnnaw bi faga boli la e ɲɔgɔnnaw bi faga ka dulɔ min y'a sogo sanfɛ mais e minɛtɔ k'e bi faga ala ka kira ye e bi boli Sikai. wallahi misi y'a jɔ u taara minɛ de k'a faga Allahu Akbar. Allahu Akbar. ayi hali ni mɔgɔw sen bɔra mawuludu la ala b'a kɛ Ala b'a kɛ kɛnɛ kan. jɛnɛbukaw ye ne wele No. k'u ka misi tilara ko n ka dugawu kɛ n ko dugawu ko b'o la wa misi o misi bɛ yen kɔni No. ni e murutira kira ka mawuludu la n k'o man ka ɲini yɛrɛ Kojugu. misi minɛna ko k'ale binna ko a senkuru bɛɛ tigɛra n ko lahara ni ala ko a b'i jeni a fɔ a ye ko nin kɛra i ka kira nɔfɛ Kojugu. Allahu Akbar. tɛrima faamu de Fomredo. ayi n'i ye difoni dɔ jira o ti mawuludu dama ye dɛ Tiens. maa o maa n'i bi kalanyɔrɔ la No. geribuden ni busa ye yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ No. kuranɛ dɔnni nɔfɛ ayi o yɔrɔ ti jeni Allahu Akbar. ala ti fitiri wale ye Tiens. e bɛ ka misi minɛ k'i bɛ taa di kira ka mawuludu kɛ yɔrɔ la e binna k'i gɛnɛnkara tigɛ ayi i kan ka ala deli o jeli kana suma fo i ka se yen fɛ yen Kojugu. tɛrima faamu de Fomredo. tanbɔn ti mɔgɔ min na e tanbɔn ma kɔni e bi tɛmɛ Tiens. ni ala ko a kɛra cogo di a fɔ nin kɛra i ka kira nɔfɛ Kɛnɛ kan. sikasokaw dalilu b'aw bolo dɛ Kojugu. nka komi a ye mobili ko fɔ ne tun bɛ min fɔ a ye dɔrɔn hali n'aw bɛ taama sen na ka na Namu. mawuludu n'a ti kɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ fɔ muhamadu o ka fisa Kojugu. badiri kɛlɛcɛw ye nbamuru gulo Tiens. ka kari u ni kɔ Sigantala. joliw bɔ na Wallahi. o b'u pan suw kunna jugu nɔfɛ Sigantala. o tɛ yen bilen Wallahi. jahadi tɔ ye nin de ye Kojugu. ka dugukolo yɔrɔbaw sɛgɛrɛ ala Tiens. nɔfɛ Wallahi. Sigantala dɛ. nka komi a ye kari ko fɔ Oh. a siga ni tɛlɛ Wallahi. ne konate ne ka juru bɛ ala la Kojugu. ne ma ɲi dɛ Wallahi. mɛ ala ti ne sɔsɔ Tiens. a dalilu bɛ yen ne ti siga o la fiyewu Wallahi. mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ i bɛ siga o la Tiens. mɛ mɔgɔ ni ala cɛ ne ti tamaki n jogo man ɲi Sigantola. nka ne ye fɛn dɔ to ala ye Kojugu. Sigantola. taa bamakɔ sini
i bɛ taa dutigiw denw sɔrɔ o kɛrɛfɛ mais billahi ne denw ci gɛrɛnna parce que ne ma deli ka kalo kɛ Bamakɔ o de la ni mɔkɛ tora kulonkɛ la don dɔ Daraja a ko ni ye nɛgɛkuru dama fara ɲɔgɔn kan k'o di ne ma min ni mobili kura tɛ kelen ye ko a tɛ kalo kɛ n ko Daraja a tɛ se ka kalo kɛ i bɛ mobili kura san ka di ne ma bi sini dɔ an nana ni mobili kura dɔ ye an sera Bamakɔ u y'a ko dɔ ko karamɔgɔ ko ne ko k'u bi nɛgɛ kɛ ka e ka mobili sari de wa n ko nɛgɛ tɛ nin ye goroŋwɛniw ni tɔmɔnɔŋwɛniw de nɔ ye ŋɛɲɛ kɔnɔ o bɛ kɛ kungo kɔnɔ de fo an balima dɔ bɔra Ameriki ka na u ye ne ka images ye télé la ko arabu jumɛn bi ne financer arabu ne i bɛ arabu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ se Konate kɔrɔ tellement faamu de anw bɛ arabu minɛ cogo di ne ɲɛ ti arabu la o arabu ti foyi kɛ ala kama arabu ti foyi kɛ dugukolo ka ala kama wa anw yɛrɛ ɲɛ t'u la ni diinɛ dɔnni ko don anw b'o dɔn anw de arabu kala la ni ko arabu ka u b'o de dɔn mais nin diinɛ dɔnni kɔni ayi arabu b'a minɛ anw bolo yan o ti yankuma dama ye dɛ lahara diɲɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna Seydina Bilali bi seli wele Bilali ye farafin de ye a bɔra Ethiopia kɔrɔ yan de a bɔra Ethiopie bon anw karila an ka duw kɔ bɛnkɛ b'a kalama ani mɔgɔ min ye nin baara daminɛ k'a dabila o ka ca dɛ don o don an bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ ka taa n'a ye warini dɔɔni sɔrɔ an b'o don gasoil la an bɛ taa burusi kɔnɔ duguw la dugu caman bɛ yan maa o maa bɛ yan an jɔra caman ka dugu la ka tɛmɛ anw sara ti mɔgɔ bolo mais n'a y'a sɔrɔ anw b'o kɛ ala kama tile kelen tɛ tile fila tɛ Bamakɔ dumanba ye hali ni Bamakɔ man di ni musoninw ka di ko nin na to ka sɛ dɔw yira ka ɲimi anw bɛ kari o kɔ ka taa ŋɛɲɛ kɔnɔ ala nɔfɛ ka si ye dacogo jugu bɛɛ la dilajiw an b'u min n'o bɛ kɛ ala kama tile kelen tɛ tile fila tɛ kabini du kuturu jɔra Bamakɔ ne ma kalo k'a kɔnɔ dutɛw denw bɛ gɛrɛ u la mais ne denw ti gɛrɛ n na denmisɛnninw bɛ yan ni n b'a fɛ u ka gɛrɛ n na n bɛ se ka Azizi wele dɔrɔn a ka malilɛ dɔ san ka na n'a ko a b'a di denmisɛnninw ma n ko ayi na n'a ye n yɛrɛ k'a d'u ma teriw k'a dɔn ko fa b'u la ne b'o kɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ n'o bɛ kɛ ala nɔfɛ ala nin kɛ an ye ayi n'o mɛnna ala bolo an b'a fɔ a man sara tuma na Sikaso a bɛ mobili san wɛrɛ la n'o bɛ na an bɛ mawuludu kɛnɛ de kan an y'a ɲini ala fɛ an faw hɔrɔma kama ani nin kɛnɛ in bonya ani ala kira Muhamadu kosɔn a ye mobili ko mun ɲini ala k'a nɔgɔya u ye ala ka garijɛgɛ ɲuman di bɛɛ ma aw sɛgɛnna dɛ nka dalilu dɔ don ala bolo aw ɲɔgɔnnaw bɛ barisow kɔnɔ sisan k'i ka minɛn ta ka pase bɔ i kunna ala ka diinɛ nɔfɛ i b'a dɔn ala ka jugu a ɲi ma mais aw ka mobili ka cɛ kungo kɔnɔ kabini sɔgɔma aw sera sisan de ala b'aw fɛ de nka gansan tɛ dɛ ne ye lukumana ni a den ta f'i ye ale de ko a den ma ko den ka sabali ni den ye ko min kɛ dɔrɔn a b'a fɔ ko sabali a da ala kan den ko a ma ko buwa a ko e ka ko bɛɛ a da ala kan juguman a da ala kan ɲuman fana o ka da ala kan fa ko a ma ko n den ko sabali o tora taama na fali dɔ b'u bolo fali sen talora fali binna kan kan o k'a karila
den ko a bɛ kuma ni kumana ko a den ma ko a fɔ alhamdulillah sabali den ko buwa ni ala cɛ ni ala bɛ an fɛ an ka fali k'a bɛ kariya an bɔra so kɔnɔ de an bɛ taa ala nɔfɛ bolifɛn ɲumantigiw bɛ tɛmɛ jigi wɛrɛ ti an na fali ni kelen mun kɔ o sara ko an k'o da ala ka ko alhamdulillah a ko a mana kɛ cogo cogo fali doni bɛ tila ni ɲɔgɔn cɛ sisan u ye doni tila u taatɔ tuguni ala ko jibirila ma ko kabakuru dɔ bila nin den senkɔrɔ a sen ka tigɛ dɛ ni kumana den sen tigɛra sɔnifara gɔnna ka bɔ yen a birila dɔrɔn fa ko a ma ko n den a fɔ alhamdulillah a ko o tuma na e bi ala fɛ ka tɛmɛ ne kan dɛ ni ala b'an fɛ fali doni tilalen fila mɔgɔ fila la o dama tɛ n sen tigɛra ka da o kan e ko n k'a fɔ alhamdulillah a ko n den huwa akrabu ilaykum min hablil wariti ala ka suru jɔn na ka tɛmɛ sɔn n'a juru kan ala ɲɛ b'i la dɛ a obligera teza fa barika ɲini kama a ko alhamdulillah seli se joli nana suma joli jɔra a tora a bɛ taama a bɛ sekele u tɛ se ka teliya tuguni dɔ bɔra taama na doni b'u kunna u kan ka don dugu min na o surunyana dugu donda la jibirila funankeninama y'u kunbɛn a ko lukumana a ko ala b'i fɛ dɛ cɛnin jɔlen tora an ka fali sara an sen tigɛra e fana ko ala b'an fɛ a ko cogo di jibirila ko lukumana ma a ko i ka fali ma sa sira la a k'o kɛra a ko aw natɔ i denkɛ sen ma tigɛ wa a k'o kɛra a ko gansan tɛ dɛ ko ala b'aw fɛ a ko a bɛna don dugu min na sisan ne ala ye ne ci de ne nana dugumɔgɔ bɛɛ halaki hali sɛfa tɛ yen kuma tɛ sɛ ma a ko ni fali kuma sa aw n'a ka fali kun bɛna don balawu de la sani fali ni ka bɔ a n'aw ka minɛnw foni ka bɔ fali kɔ la o ye tan dɔɔni ta fali ka minɛn talen kɔ aw kun ka teli n ye kabakuru bila i den kɔrɔ parce que o de b'i bila teliya la den sen tigɛra a ko san'aw ka tila o joli joli la ne n ka halaki kɛ ka ban pewu denkɛ ko buwa a ko alhamdulillah ko n'an kun ma joki an bɛ kun bi sa sɔnifara tigɛ man bisa fatuli ye kumana ala t'i foyi kɛ ten tɛrima faamu de surtout n'a kɛra ala nɔfɛ tɔw bolo a bɛ se ka kɛ dunan ye sinon bɛnkɛ e b'a kalama ani caman y'a daminɛ o y'an bila an bɛ siko caman kɛ ŋuɲɛ kɔnɔ dɛ e b'o kalama mais a si tɛ falen foyi la ni hɛrɛ tɛ min ka gɛlɛn mɔgɔ nɔfɛ o de ka gɛlɛn mais ala nɔfɛ la a y'a to a ka sɛgɛn ala nɔfɛ juru bɛ ci lahara kɔnɔ koyokoyolen ti tabali ka nin ye ne kamana ganna kana kɔlɔsi ta a fɔ ala n'a y'a sɔrɔ ne bɔra n sigiyɔrɔ la ka wari bɔ n kun na ka gasoil dɔ ta ka don mobili kɔnɔ ko n bi bɔ Sikaso ka na mawuludu kɛ Juradugu tun na
ala n'a y'a sɔrɔ o kɛra e ka kira ɲɛda kosɔn ne kobali minbali n koyokoyolen n kana n sigi kamera ɲɛkɔrɔ diɲɛ bɛɛ k'a ɲɛ ala n'o kɛra kira kama n kamana gan an bɛ nin ko in na sini dɛ i t'a nɔgɔya wurudili t'o la o bɛnkɛ o bɛ nɔgɔya c'est-à-dire min ka gɛrɛ dɔrɔn i bɛ min kɛ a ka kɛ ala ye wallahi o de ka gɛlɛn i bɛ min kɛ a kɛ kun quoi ne delila k'o masala suru d'i ma cɛ 3 tun bɛ kuluwo la kuluwo datugura da la bɔda tɛ yen kelen ko tɔw ma ko mɔgɔ si tɛ aw la min ma deli ka ko dɔ kɛ ala ye walima ka ko to ala ye mɔgɔ 3 in na a y'a sɔrɔ a kelen kelen bɛɛ ye ko gɛlɛn dɔ seko dɔ k'a to yen ala ye u ye o de don ni ala cɛ ala n'a y'a sɔrɔ ne ye nin to yen e kama ou bien ala n'a y'a sɔrɔ ne ye nin kɛ e kosɔn kuluwo dayɛlɛ ala ye kuluwo dayɛlɛ ka bɔ cɛ 3 dara bɛnkɛ a bɛɛ tɛmɛna o ye i bɛ min kɛ ala ye n'i y'a ye an ko an tɛ sigi ala la anw ye fɛn dɔ k'a ye o aw yɛrɛ ye fɛn dɔ k'a ye min ye misi di mɔgɔ o mɔgɔ ye misi di ne t'a si dɔn ne t'a si dɔn mais o ma di ala kama di baraji bɛ sɛbɛn yɔrɔ min na konate b'o dɔn wa jurumi bɛ sɛbɛn yɔrɔ min na ne b'a dɔn wa a kɛra jɔnni ye a kɛra ala de mun kosɔn ala ka kira kosɔn tumana i ka juru bɛ ala la i ka fisa mɔgɔw ye minnu b'a kɛ ka barisow jɔ tumana aw kana siga o la diɲɛlatigɛ kɔnɔ bɛnkɛ jija i ka waatinin dɔ ta ala ye i k'o to yen o kɛ ala ɲɛda kosɔn n'i kamana ganna kan'a fɔ ko lahara dɛ par exemple e ye misi di sisan o nana janfa dɔ siri i kan sini k'u b'i datugu ou bien k'u b'i gɛn ka bɔ baara la doso kɔnɔ a fɔ ala ne ye nin ko in kɛ o don n'a y'a sɔrɔ a kɛra e kosɔn ala n bɛ nin dingɛ kɔnɔ i tɛ n bɔ a kɔnɔ i kun y'a bila ko lahara n tɛ lahara baraji in fɛ dɛ a di yan ni compte bloqué wɛrɛ ko nin dɛ a na don d'i ma tellement faamu de a ye hakili to o la dɛ n'i kamana ganna aw de bɔra yɔrɔ janw na ka na yan dugu 100 joli fɔra sisan 500 ni kɔ minnu nana motow la minnu nana senw na mobiliw la avions na o ka ca dɛ o billet tigɛ ka na i bɛna jɔlajugu tunna mun bɛ yan foyi t'anw bolo yan hali mɔgɔw siyɔrɔ o de la an b'o fɔ tunakaw ye an k'an cɛsiri dunanjigiyɔrɔ ko bɛ anw na kosɛbɛ nin bɛ mɔgɔ dayɔrɔ a ma nɔgɔ nka n'a bɛ kɛ Muhamadu kosɔn ni ala sɔnna ayi an faw barika la san wɛrɛ la kɔni so dɔ bɛ yira ko dunanw bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma kɔni ni ala sɔnna a bɛ kɛ mɔgɔw bɛ si cogo bɛɛ la surɔ dɔw y'u ka faniw da k'a fɛnfɛn de nka a bɛɛ bɛ matilanw kɔnɔ Bamakɔ ye bɛɛ bɛ da matilanw kan n'i ye Belgique ka ko ni n ye Burusi kɔnɔ yan o ye ala ko ni kira ko ye bon o dɔrɔn o don i ni ala cɛ wallahi o kɛra ko min kama o bɛ dilan ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya o tuma na anw maliyɛnw anw bɛ waso ni dɔnni de an tɛ arabu jamana dɔn an tɛ kalankɛ ye munna arabuw de banna kira Muhamadu la ala yɛrɛ ko cogo di arabu ma
ما أشد الأعراب كفرا والنفاق o Kurana neni juguba de do Kurana kono ala de ko o ye arabu de ko o y'a yɛlɛma ka kɛ burusi kɔnɔ arabu ye bɛɛ ma bɔ burusi kɔnɔ wa n'a fɔra ko duba kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ i bɛ ka bangera yɔrɔ jumɛn Bamakɔ ko nin tɛ kuma na arabu y'a yɛlɛma de ka kɛ ko burusi kɔnɔ arabu nka o ma fɔ o ma dɛ anw bɛ ala fo an ka hɔrɔnmusow kunkolow datugulen filɛ ala nɔfɛ mais arabu fɛ n'i ye disa ye muso kunkolo la ye a bɛ siran saya de ɲɛ n'i m'a datugu anw b'i fa mais anw ta ye a diyara an ye an bɛ datugu kuma na anw b'u ɲɛ tarima faamu de et puis diɲɛ bɛɛ surtout Mali diɲɛ bɛɛ Mali ɲɔgɔn tɛ ye ala ko la parce que anw ka jamana bi sɔn ka ni ɲɔgɔn kɛnɛw sigi n'i bɔra yan ni Mali tɛ i b'a ye kɛnɛ o kɛnɛ kan a tila bɛɛ ye zerinda kɛnɛw de ye kira yɛrɛ ye min ye o tɛ fɔ ala ka lemaniya d'an ma na ma f'i ye ko ala ka mawuludu ditɔ don ko ala ye hijabu don ibilisa la ani samawati ni ala bina ci min fɔ Jibirila ye kana fɔ mɛlɛkɛw ye ibilisa kun b'a gundo bɛɛ dɔn kira bangera don min ala y'o tigɛ ibilisa la paraki k'a bila dibi la parce que kira bangera n b'a fɛ ka ala ka mawuludu dama de d'i ma mana ni mɔgɔ min ko bidaya don i bɛ taa i ci fɛ non u bɛ kalamɛnɛ min bɔ yelen dɔ bɛ tɛmɛ an b'a fɔ ko mɔgɔba dɔ sara o mɔgɔba saya tɛ dɛ o daminɛna kira bangedon de jinɛ sitanaw de tun bɛ yɛlɛ sanfɛ ka kumakanw lamɛn ala y'o dolo kɛ ka jinɛw bɔ jinɛ kafiri ninnu bɔ a daminɛna don jumɛn kira bangedon k'an to denmisɛnniya na bugurila tulonkɛ waati ninnu na a mɛnɛba bɛ tɛmɛ pɛrɛrɛ dɔ bɛ se k'a fɔ non ko tɔgɔtigiba dɔ sara yan hali bi don o don o don de bɛ mɛnɛtigɛ la anw ka mawuludu ye sa kɔnɔ mawuludu don ani denkuni don o don olu don hali n'i bɔra k'i sigi dibi la i b'a mɛnɛba tɛmɛ dɔ ye o ye sitana bondɔ de ani jinɛ sitanaw mais o daminɛna waati jumɛn kira bangedon bidaya ko b'o la bilen na fo Kurɛšiw ko ko diɲɛ wuli min fɔra ni nasaraw tun b'o fɔ ko nin y'a selen parce que fɛn o fɛn kun di kɛ o bɛɛ bi kɛ la mana diɲɛ wuli sera o y'a sɔrɔ Kurɛšiw t'a dɔn fiyewu ko kira bangetɔ don mais mun kɛra kabako ye bɛnkɛ kira bangera don min na ala ma sɔn muso si ka banga don parce que kira Muhamadu bɛna bange n'a ni cɛ tɔw jɛra don kelen na o bɛ k'a ɲɔgɔnna ye i m'a mɛn bulonbotigi kɔtɛ ko bɛnkɛ y'a fɔ sa ko haramun alal ayami ijadu misli ko kira ɲɔgɔnna sɔrɔli ko o haramunen don c'est à dire a tɛ kɛ quoi diɲɛ don kɔnɔ a ye kira ɲɔgɔnna i t'o ye tuguni bon o de la a bɛ bange don min na ala ma sɔn fiyewu muso si ka bange parce que a tun bɛna fɔ ko Kurɛšikaw ka Aminata bangera yan ko dɔw ka Fatumata bangera yan pour que kira ni maa kana diɲɛ don na ala ye nin kɛ mais e bɛ mun ɲini tuguni nka bɛnkɛ anw ka nin baara ma nɔgɔ
n'i ye kuranɛ kalan ni barika b'i la i b'i yɛrɛ ta i bɛ maa wɛrɛ ta a ye ala fo dɛ denmisɛnw a ye barika ɲini formation américain de don bi mawuludu bi fêtili min kɛ Maka a tɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ si don ne ti kɔnɔ dɔrɔn i k'a fɔ ko haflul mawlid annabawiya fi Maka don ne ti kɔnɔ dɔrɔn mais wari minnu bɛna di anw ma c'est-à-dire Haidara an bɛ Haidara fo walantigi komi an ti moriya la u ye walan 2 de di ko ne ka walan 1 ani Haidara ka walan 1 n'an bɔra yan walantigi ci bi se n'an sera yen ni Haidara sɔnna ka moriya fɛn dɔw d'a ma komi ale yɛrɛ ko a ti mori ye nka ni ala sɔnna walan bi se tɛriba faamu de mais n b'a fɛ ka min fɔ ni barika b'i la i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ i bɛ se maa wɛrɛ kɔrɔ n'i ye kuranɛ kalan anw fɛ mɔgɔ si mago t'i la n'i y'i wele tɛ ye dɔrɔn fɔ ni min fa sara ou bien denkundi hali n'i taara wajulu sigi ko jɔnni sara yan ko jɔnni sara yan bon n'i tora ten anw fɛ n'i ye kalan kɛ k'a ban fo ni ala faral'i kan i ka kɛ alimami ye o dun o ka gɛlɛn n'a tɔ bɛɛ ye kelen donnen wo kɔnɔ bɛɛ k'a fɔ ala hakɔrɔ k'a talo ka k'i kelen kan ye ni ala ma fara i kan i datugura koyi tɛriba faamu de n ka cɛkɔrɔba ko ten ba tamana ala ka hinɛ na ko madu kana jɔ mɔgɔw ɲɛma dɛ a k'u bɛna talo ka k'i kan ye bon fo n'i kɛra o ye bon n'i dun kɛra alimami ye diɲɛ tɔgɔ tiɲɛ modèle bɛɛ b'i kan i tɛ taa foro la hali n'i tora ka taa foro la ni miniti 1 tɛmɛna i bɛna i tɔgɔ tiɲɛni sɔrɔ diku kɔda don alimami bɛ mun sɔrɔ bon mais gouvernement kan ka kalankɛlaw de ta mais alhamdulillah ejuma sababu la Makiba a ye cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ pour que morikalandenw bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ an ka nin jamana baara la sinon jɔnni bɛ se k'a fɔ ko mawuludu ko a ti bɛn ni dalilu jumɛn ye Bob Marley ka anniversaire bi kɛ ko kira ma mawuludu kɛ kira bɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn su o y'a ɲininka ko pourquoi a bɛ ntɛnɛn su a ko parce que ne bangera ntɛnɛn ko parce que ala kira bangera ntɛnɛn mais n'a kun bangera tarata a kun bɛna tarata fana su mais formation américain don parce que mawuludu kuma bi fɔ yɔrɔ min na n b'a fɛ ka min fɔ ni diɲɛ kanu ye dusukun sɔrɔ a tɛ yeli kɛ arabu ti mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɛ n'a yɛrɛ tɛ kira somɔgɔ minnu bɛ Maka u y'u bɛɛ da k'u kana tigɛ ni muso min kɔnɔma don kɔnɔ kalo 4 u b'i kɔnɔ fara ka den bɔ k'a cɛ tigɛ damadɔni minnu sera k'a boli olu de kɛra kira somɔgɔw ye olu tilantilalen don ni Muhamadu mankutura Maka ka dama tɛmɛ Maka faamaya ye uruwaya de o ye du kɔnɔ ko de bon n'aw ye tagabolo wɛrɛ c'est-à-dire du wɛrɛw kɔrɔta k'olu to u bɛ tunu bon olu de kosɔn u t'a fɛ ka mawuludu da kɛnɛ kan ye sinon u yɛrɛ b'a dɔn min don ay dalilu bɛ dalilu wuli o ala yɛrɛ ma sɔn ka kira bɔ a ka fiyewu fɛn saba bɛ ala y'u da ɲɔgɔn kan n'i ye kelen bɔ i kelen na i bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala ko cogo di aqimu salata wa atu zakata hadisa tɛ dɛ kuranɛ aya de don a ye seli jɔ a ye jaka bɔ a ko cogo di ani shukuruli wali walideyni a ye ne ala barika da a n'aw fa n'aw ba n'i ye ala fo ka fa ni ba to i bɛ janɛmɛ kɔnɔ a ko cogo di ati ullaha
wa ati'u rasul ay ni ala la batu ay tugu muhammadu la ni ala mine ka muhammadu bila ta janama kono hadisa tele qur'an aya udi madu kona de an bi welela Laila subhanallah wanga kirabatanu Laila subhanallah wanga alabatu Laila subhanallah wanga kirabalame Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah